Agora família. Ave. Olha, me kan me mira. Qual foi tenda? Chena. Agora família. Que não o mira que boa me era. Tu vai vir então boa. Como a fena não tem que nem sair era muito furulho. Aha. Não vou dar o lu. Eu vou né. Tapi no ko shwe kala est-ce que amata barayro ere la ata barayro la ha eno bi nyanga so ne no awo no no ko ndaga wulite fere kan na boyi ga anta be tore de o ne toro nim no fere men ko lon tiri ni ne ko na be fille no wa iba gere de be fere su bere ke ka ge ngabo so kono anga ke sano e ga den so se ni chi aga den so sano abege chugudi au fene chere na le fene den so fene ga fara an ka fara de hunga est-ce que ina ya do mina bien wallahi na tara ne ban kera dungu do na boda dungu do chemu kele be damne abe damne de fere ne dungu ira tina place sorere parce que ne dungu yo do ni iba gele san ban ngasi te na fene den so ga fara de hunga tina na bene wallahi tebe te fere de ka ge amo fere de te fone solution do dine masa solution membala Yame. Nyame ko. Oui, nyame. Nyame. Ne wata so. Ko ne ra buram so be ni ma ko no. Makla to billa. Ama ge tinto. Aw kambe. Tu vas bien? Ça va. Comme je veux. Ça va bien. D'accord. Ah non, c'est bon, c'est bon. Ça va. D'accord. Comment vous remettez? Ouais. Así. Naam. Bébé ane wele. Ini ada mana? Dumuni salon no. Kala mo kasi. Awa dumuni. La dumuni. Okay. Okay. Ina dumuni sila ma ko na si. Aw. Non, pour bajouter, bararo, bajouter, ba, bajouter, alhamdulillah, wa, tabarakallah, bararo kon bajouter, alhamdulillah, awa eduniga, eduniga, oh, asina na duninda awa eduniga, ko ena watini yango duniga watu tibe nala sona bashwe tola ga duniga
na ni ɲininka sisan kan ye dumuni kɛ e ko kan ye dumuni kɛ an ye mun de dun n bɛ min f'i ye Kumba ɲɛnɛmaya kɔnɔ nin bɛɛ b'a la diɲɛlatigɛ de bɛ taa nin bɛ ban pewu k'a kɛ komi kuma deli ka kɛ ne b'a dɔn ne dɔgɔnin ye cɛ min ye ni ne y'a fɔ n k'an ma dumuni kɛ so ci kala o bɛ da dabi kun wari dɔ bɛ tabali sanfɛ i b'o ta i bɛ taa fɛn dɔ san an k'a di Ala ma foyi banbali tɛ yen i y'a faamuya n tɛ laban ni ma solution dɔ ɲini na an ka jɛ k'a di Ala ma se ka sigi ni ka tan tɔ ne an k'a to tan Ala sɔnna a ma y'a fɛ cogo ye ne ɲɛ b'a la kɔni fɛn dɔ b'e kan i ka dumuni sigi fo ka ɲinɛ tɔgɔ ji kɔ o da mun b'i la e ko jumɛn sigi ka kuma in a m'a faamuya ne ko ko ne ye Serie i kɔrɔkɛ n'a muso ka taa subhanallah i ni kɔrɔkɛ n'a muso ye mun k'e la bɛ ça peut pas marcher ça e ni Ala cɛ e ni ne bɛ yan nɔ après i kɔrɔkɛ fɛnɛ n'a muso fɛnɛ bɛ yan nɔ o tɛ ɲa sa walayi o tɛ ɲa walayi ne tɛ se k'a kun Asi e ti yan nɔ ninnu bɛ mun dan ne kan Ala ko jɔn si t'a dɔn Asi ne bɛ n kɔrɔkɛ dɔn wa ne bɛ e dɔn ne bɛ n kɔrɔkɛ muso fana ne b'o dɔn Asi muso furu ninnu fila de ne lamɔ ne b'a dɔn bon ni k'olu ka bɔ du kɔnɔ ni du in nin ye tiɲɛ de ye koyi nin tɛ ne kelen tɛ koyi hali ni ne de y'a jɔ k'a kɛ dɛ ne ni n kɔrɔ de tɛ du ye n'i ye nin kuma fila fɔ ka bɔ i da kɔnɔ tuguni i b'i ka minɛnw cɛ i bɛ taa bébé minɛn fɛnɛ cɛ wa i tulo bɛ kuma in na n kɔrɔ ka bɔ du kɔnɔ n'u tulo donna na u na mun de miiri ne la sisan yafa ma jo t'a la ayi yafa ma jo t'a la ko tɛ o nin sera ka jigin yɛrɛ kɔnɔ cogo di a se ayi min minɛ ni nin ye dɛ min dɔn ni nin ye dɛ don min na i donna fo bi i tun tɛ taa n'a ye e mun hakilina bɛ nin mun bɛna hakilina jigin kɔnɔ sisan e ni kuma yɛrɛ ka di ni ne yɛrɛ bolo mun fɛn na mais mun bɛ hakilina jigin e kɔnɔ sisan non mais tu as gâché ma soirée ayi non ne tɛ se ka dumuni yɛrɛ kɛ bilen ayi non ayi non c'est bon ne fara ne y'a faamuya o a yɛrɛ fana b'a dɔn e ye min fɔ o tɛ kuma fɔ tɛ o ou bien e fana tun ka se fitinin dɔrɔn ka nin fɔ mais e b'i bolo an ka kuma in yɛrɛ kɛ ok n ka tapeti dɔ ta ka na dɔn tapeti nin Kumba Kumba hakɛ to dɛ ala merci beaucoup i ka nasɔngɔ ye joli na n di ma ta i y'a mɛn i bɛ dumuni duman baara to i bɛ ka d'a ma i bɛ se ka n bila vas-y bye bye Kumba ça va yɛrɛ de kɔri baasi i ɲuman sera n kɔrɔ dun a dalen don problème t'a la o minɛ taatɔ ye baarayɔrɔ la i bɛ nin minɛ i bɛ jɛgɛ kɛnɛ naji duman ba dɔ dilan ka d'a ma o de ka d'a ye kojugu i y'a faamuya i b'o d'a ma a kana ne kɔnɔ dɛ i b'a bɛɛ d'a ma a k'a bɛɛ dun i y'a faamuya i y'a mɛn vas-y c'est merci ami ami k'a mɛn o la awɔ Kumba tɛ yan suwagamuso na k'e ka mun tobi k'e ka mun de tobi jɛgɛ
Jaganaji. Kodi joma. Kadi chema. Brange. Ne brange. Adante. Eni ala che wafla ni fanta ya bayna ko jaganaji. Nimene. Iyen tori hadama. Bi jaga sanna hatibi. Ti jaganaji o yo kunulu najidi. O ferale no ko jaganaji. E chete fu nya daga suno ko. Kale de du kore. Ite kuma e chefe jaganaji du mene. Fledo ke ana masaka bajige soro sai kon ni tinan soro ma mi dala ma mi warm sentom ni la sa ti wa flayo e chebe klibe ba suno la derrière e chedu e bloqué ga tere juga ya ga benena e bloqué ga tere juga ya ga benena nene ko fete se ku ngorata ga ne flea he e rekodo bajige te damo ame bari ta kana bla abemi ichedu aga doge shi ban suno la jeme ta kato je dundu ko la gon fe ngani dundu bato na bla to lati afara to la ni be buradi ni nya fanya na ka fanya mo ko fe mo ko yati la no te dogoni fui ti chela wala nya fa ka tasuro tamande buri ama yere ko lu chuga mina ni de labon ni te ni sigire ni dogera tindu Mbranye in sawama ko bashiti la ko ni ha shida wa bashiti silente kanisi d'accord Mbramso bashiti ama ndo ai ndo ko tegwe era de ko Mbranye era kale ko do mama si ko do kuma Mbramso okoro kuma mia ini muso kataka boya no parce que ini muso abene ni ne kaya no bashita Mbramso ko ina kunya ni rebe ni mi ete ska so taka boya ete barala ini barakela mandi e ko ni me klebe ba danga suno la i muso hinere bena ne fere ko so taka boya no Mbramso te bashi ni ndo na la ai kana na fale iba fo iba décision ta doron ka fo akar sa yero lo so la mete no o bete so ke parce que wero choni mana kuma fo tanto da alemini deliro ya la so da ma je ga di alama ala ko to yino bashi ten ya fa churu Mbramso abaki aiwa Allah kun da ni machine be wallahi ga anga je ga di alama ala de yelama masai am saka ka adu wulay na mi boya bashi yoro ebe ne to do ne to ko Mbramso ai ne te fe ni to ko ali akana menna woni warko te problème ne be njo avance ko te bashi anga je ga di alama no de fi nga bela jele di alama ala yelama masai Mbramso ne kon me min fi na ka geleya ne to ko kana men kuma ina re ala na la so na mo
bashite kuma de kuma kana digi la yabe awo baby fa fela de makara awo no be to lu nyedo ngane ala sana ba no lu nyedo ko aywa bashite ini muso kana ga boyore daga damela ne beta iya daga dungon awo akai tambo aywa Nina ben çoruna ula fedina ne bila ona kalma ya ala sana nga du fa mo fa mo ko ira jara Kole, ni ma ferege ne ta ko to nyablene. Bine mu fo orba to to billa. Ido ga mu so garani ga daga daele. Do gara tin to ne ko be. Ni ma la je tin to ga solution do ina la tin ne sa gana ni tin nyablene. Kuma ne ce efle asigiro kelena ni. Anana sobara ina kana kan sugu be danka. Anga yelama de amogo ba ka yoro la de anga yelama de dokera de sanfini ne parla ya salendo fien fagale ra atomo ngani ti bashi ne ka nga minke ani ne ka nga min fo ne ra bodo To bi yere bulu. ni ala sonama e yike pew lafiya bena ala to manjambe anga jaga bi ala mato anga bo ala ko fuila se ala tay nga mena sisa De jege dunya. ai ne tsaka fuidu ni wati la sa Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mukra. Na ko bashite. Anzo mau. Bash wete gon. Tabarakallah. Amma ko bila. Imo bena. Amma ko bila. Si barabi. Bashite. Alhamdulillah. Wa. Bese ni kada. Awo binyala. Alhamdulillah. Abake chodi. Awa abenya tangwe. Shadi no sana wa o sente so. Ngro. Bismillah. Serie bashite. La khana ga bashi. Aw muso ga kodo. Amso. Asi. Wow. Lafiya ye kɛmɛ ye kelen tɛ ne ni muso kan du kɔnɔ ye bonya ye kɛmɛ ye kelen tɛ ne ni muso kan du kɔnɔ ye asi a ye diɲɛ tɔɔrɔ bɛɛ da anw kan ka diɲɛ ɲɛni bɛɛ da anw kan nka n dɔgɔ t'a kalama Kɔrɔ o bɛ se ka kɛ cogo di? bi asi sera ne ma bi ko an bɛ so min kɔnɔ k'ale mago selen don so ma an ka bɔ o kɔnɔ k'o di ale ma. Asi sɔnna k'o kɛ. Ka tila ka kangari sɛbɛkɔrɔ dan ye ko a cɛ kana bɔ a kalama. Komi a denmisɛnnin teri ye e ye a teri bɛɛ la a bɛ e de lamɛn ne dun tɛ fɛ asi furu ka sa k'a kala dan kun n tɛ fɛ an ka balimaya fana ka tiɲɛ e de bɛ fɛɛrɛ kɛ i bɛ se ka i terikɛ i bɛ kuma a fɛ hakili maya ma cogo min an ka balimaya ka to a nɔ la a muso ka to a kun. N'Ala sɔnna ma. Nkɔrɔ. Sinon a gɛlɛyara dɛ. Kɔrɔ. Sera ko baga ma. Ni Ala sɔnna ma. Don min na an bɛ bɔ asi ɲɔfɛ. Don kelen da kelen siɲɛ an ma fiɲɛ juguya la. An t'a dɔn k'a fɔ fiyewu ko nin sɔn b'a la. Mɔgɔ de bɛ changer. Si filila yɛrɛ ma dɛ. Nkɔrɔ. I y'a fɔ cogoya min na.
ni ala sɔnna ma ni jɔ lafiya la inshallah ala ani asi sɔnna ka nin kɛ asi b'a fɛ ka fili a na don ma dɛ a bɛ ɲɛ n'ala ka jɛ a bɛ ɲɛ n kɔrɔ ne sira d'i ma ni ala sɔnna ma n'ala sɔnna ma n bɛ wuli n bɛ se n terikɛ ma o tɛ baasi ye ni ne kun ye nakun yɛrɛ yɛrɛ ye awɔ a ɲini baraji ni ala sɔnna ma ne bɛ sira ɲini Oui. Oui. Allah. Azu. Akan dua. Dia belum nak kelihatan. Kan mami. Mana masuk? Kau baisi dah. No baisi. Jadi ni pasal ada dulu. Ini apa dah? Ada kan? Imagine dia kan dia mesti ada dia wala. Ode kala no hansen ko ju. Chekan mami da. Le afin na ngache ngi na diga dossier yi ngache ngi i placer. Ifle ni iti so fuma. Ne afin ni patron ni kali ngache. Ini ga dossier ngache ali kala ni mbate ngache. Ani bla wodo la doro ngache yu mo bla ka bara be ni no la. Ako pa dara no. Tamani. Wa ke ro do. Tira de ko bashi. Wala na bashi. Amano. Me ngache do mana me ne ke che no ni ga bula bara na no. Ke ko ay bula bara yi bu fi ga bula bara yi. Ede baba no be femina ngache. Ego de. Agora nem na cura por mim. Oiche. Ya me será. Pasita. Basida. No coro de boran fi. Ojani. No coro. Bra. If you know. Agratu. Dei. Itna ki yadu fara bagade. Ai baisu. Wanitna ka kapal ma ce magana. Men duk matne fi. Yalla ne be boso kono. Itu to ka sig so kono doni ka ala mun be so kono. Itu ko di baisu. Dei. Ni be bo maso. Ni be bo aso be muso. Ani korge kadi koju. Wa ani muso, ni korge muso fana kadi. Bece. Be kle be ba kloni yalla ne re be no. Bece. Eni ne bora ni mi ni jigi munatu ko. Arama de do yera. Ni no be yele. Nay mo hoyi. Mais ni mo ko tununa. Ni betu. OK ça. E ka continuer les gars mais ne be fa ka dom problème du ma de ga du kono baisu. Du wakati mina. Korge ni ndi ni bani. Billahi mina fakile. Didde bunde tu. Ai fra ka shugula. Ni te mu ya ti ga bunde. Baisu. Mun ka ne ko. Ni mina fakile fi. Anye joro bi. Mun ya tim sen na matige mi kata na ye fu ko sona. O kon keraw. Funu de segera. Ka kila ka kurajita. Ka fara ega da kila ki sense ka da. Ne ko sisan n fam ne ko ala kama I bɛ se k'a fɔ n ye mun de bɛ n ka du kɔnɔ n'i bɛ fɛ k'o dɔn mun y'i ka du kɔnɔ I ka s'i sigi ko dɔɔni I k'a lajɛ ka caméra de surveillance dɔ bila I ka du kɔnɔ I bɛ ko min tiɲɛ I b'a yira I tɛ don a ma se ne ka n da waga ka fɛn dɔ yɛrɛ f'i I tɛ denmisɛnnin bilen I fana kɛra cɛkɔrɔba ye Bayisu n fam n'i y'a faamuya ko dɔ bɛ ka kɛ ne kɔrɔ la a yɛrɛ an ka du kɔnɔ mais nin tɛ baasi ye I y'a fɔ cogoya min na ni caméra de surveillance sigili de b'a to ne bɛ nin ye ne b'a sigi ni n sera so bi m'u wele san o bɛ taa caméra sigi ni n sera so bi an b'a sigi I kɔrɔla de ni ala sɔnna a kuma d'aw ma a diyara n ye hakili to I kɔrɔla ne bɛ sira o kɔrɔ I kelen Bayisu ala an tɛ fila fɔ a ka ɲi to bɛ sira te bɛ yen sa nana te dɔ k'i bɛna a ka ɲi na sa wala I sigi I ka baara kɛ ninnu tigi t'a yɛrɛ kɛ non ma cɛ nin diyara n ye kojugu I ni ce ni baraji non mais hakili to I ka kuma la y'a mɛn vas-y k'a mɛn ko ne ko gardien ka moto labɔ y'a mɛn
kɔrɔ degunnen don ne tɛ foyi kalama la ni ne bɛ bɔ ne tun ye kulonkɛ min yɛrɛ la ɲɔgɔn fɛ mais problème min bɛ yen caméra in dun b'a lajɛ. Non, excellent. T'es trop. Ah, t'es content. Chérie, il y a un journal direct. Voilà. Quel est ton mini? Un traitement. Tila. Yɔrɔ ni bi mali kana to kana fɔ yɔrɔ ni nana kan ko kan changer ka fɛn bɛɛ kɛ san ni don Jo t'a la. ok n ka dumuni min E kora? awɔ n kɔrɔ D'accord. Dumuni bɛ so kɔnɔ. a taga na K'a ta ka na? awɔ n kɔrɔ dumuni yan Awɔ. Awɔ, a ye dumuni kɛ. a ye dumuni kɛ dumuni yɛrɛ duma sere a se ok a taga na an bɛ taa ka yɔrɔ la ne n'a bɛ cɛ ne ta dun ɲɔgɔn fɛ an n'a ye dumuni na a bɛ dumuni don o don k'an to dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ Cɛkɔrɔba ni aw wele. I bɛ sɔrɔ ka yɔrɔ la yan Ni sɛbɛn ni dumuni a tɛ nin kari a kɔnɔ. Bonsoir. Ante. Koro. Bonsoir. Merci. Ah, Kumba. Tu parles là. Merci. Ngoro. Ay, vita ngoni. Na même dino. Ah. Te voy dama. Ngoro. E bi do dum. Ay, amen bi no fe. Ni ne mi oro di amen bi bi. E yo ne mi na ka bo bara la kadne e me ga du am fo mo mare. Am ke so de na wati na dum ke wati tibe. Tibe o fa na eche. Ah, bi wani ali do di bi bolo do na bi. Beste man. Ave ano. Ibara mari banga to bo bara ni famia. An to bo bara tantan bolo so ma ne be bo am kla de fo ermi. Non, voilà, c'est pas facile. C'est pas facile. Mais là, on va faire. Il y a un peu de bara pour me gâter. Avec j'espère que Patriano. assez belle encore Jaray. Là, on est agli de Ola. On est légal là, en fait, on batala une flat. Kororeta dororeta ni masika agli to all asige tiens asire jaran asi Ande menale. te wodi tasira mema Bravo, la de quoi? Ah, milado. Jaran, c'est bon. OK. Ah, merci. Encore.
anda anga do wala anga do wala e ko rabe do dum bigo e anga do wala ate so dum ma a boynya wala kuma be asi woni fo de kiti so dum ni ma ko gara do musri ay ko dum ni ngai so no mo ko banade e re maro e ma ngene ni ma dum ni ga fara ga do be fara ga bana ga ne ne ta ora me ge mi sa muranye ako makibi agni to ala era de ganyo to ala re muranye kele bete jisul yo la woni jita ko bani salam kurno soroga blo safe wa kai ndo kurungu ande la de wada la de esto din koro yana baya yi chatin ne oje ani gashi la ko oje ba din da yi ne fa ko so ma encore ne tigan famia de e gashi en neche do na du je kambo encore ni mun ki la no e toro e ma fuyi kana wallahi balbala ma fuyi kana koro e gashi ko kuma la sirima ni ko do ki la ne ra ma bo min kala ma o asire serima ay asima sema o me mun ke rela o e mun ko de bila ni ne nana ngolo la ni watina o de ben yere lafiya ni nguna koro ne ni famia me tiere la iga bo so ngona madine ni wonu musala ka yoro so ko jani ni sona ka sira dia o de ko jani ko jugo non koro tiere la net na sekani ikani laini sabati ni wakati na folo me nya famia mbala de ni sera ga minge yame ala sona ibi fega bo tintin doro korneni enne buramzo ini buramzo ma se nyoma asidi ga fu kila asidi ga la do an la ngala la do tuma wa la do ti nen famia dira ne tane ka ni fu ok mais hali mun me kimi fe so ni duy woni a toro fu manga se maya ne duy ye en négatif même si ne da joga ketanto ita de duye den koro e ka bo ke be ta luanse sarangara wala tiens lo buena ne aglima mais ni ga jare yere le ite nen famia solo kankoro e ka dumani e wolle kuma la dumani ta sala ndo ko bela jele kala na bora no be kala no ni ne ga ta dia su Antle.
Antle. Ya travaille ya roya. Ah ok. Ça va alhamdulillah. Koka. Donne. Ça va? Ça va. Ça va alhamdulillah. Dana buri mo goda. Ouais, olu yɛrɛ de Ay don. be tarla, tini ka herbe sa ni ne boto yɛrɛ sisan. Ah, an yɛrɛ kun yɔrɔ ɲini ka sɛgɛn wallahi. O de ko don. An ka yɔrɔ fana dogolen do dɛ. Ah ok. Kɔri baasi t'a la. Bon i tɛ yɔrɔ yira n na an ka kɛ joona parce que jama ka ca trop quoi an ka taa yɔrɔ wɛrɛ la. An nana ni saba ye. Awɔ ça va i. Awɔ ça va. Ça va yɛrɛ de don a b'an kun yan. T'a la. A mɔden. Sisan a bɛ kelen don yan yɔrɔ in na. I y'a faamuya. A bɛ filanan don yan o bɛ ɲɛsin kɛnɛmana ma. I y'a faamuya. Donc n'o ɲɛsin kɛnɛmana ma vɛrɛnda bɛ se yan nɔ. A bɛ kelen don yan. Ok bon an b'a daminɛ yan la. A y'a daminɛ mais min fɔ yan ni mɔgɔ mɔgɔ y'a ɲininka k'a bɛ ka mun de installer a y'a fɔ k'a bɛ ka fɛn dɔ de installer ko nin bɛ courant dilan ka ɲɛ de a kana n'a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ fɔ mɔgɔ si a y'a faamuya. Problème foyi t'a la. A ye installer ni wari ci cɛ yɛrɛ ma ka ban a y'a faamuya. Problème t'a la. Ok Kadi tour visite yan dɛ. A ye manji kɛ kɔni. Kojugu. Wala y'an point kɛ. An t'an fɛ. E ko yɔrɔ jumɛn tuguni? Voilà yan. Ɔ yan. A ye pɔn kelen bɛ yen. Ale bɛ sɔrɔ ka taa kɔfɛla la dɛ. K'a don kɔnɔ yan. Ayi u b'a ka yeli kɛ ka taa yan fɛ quoi. O tɛ problème. N bɛ fɛ ka du kɔnɔna fɛn bɛɛ yɛrɛ de. Problème foyi t'a la. Awɔ. Voilà marteau in dɛ. Donc a kun bɛ bɔ yan fana. Voilà a kun bɛ bɔ yen fɛ quoi. Komi an bɛ fili don yɔrɔ de bɔ quoi. Il y a pas de souci, n'a pas. Ayi. A ka ɲi. Kara Design Officiel en partenariat avec Danaya Informatique. Danaya Informatique, olu ka domaine spécialisé lembe informatique ko bara de ma. No de ordinateur feere min ye bureautique ye fo ka taa se a portable ma. Donc aw mago maron jɔ informatique minɛnw na a bɛɛ bɛ sɔrɔ Danaya Informatique boutique kɔnɔ. Ayiwa a ka dɔn k'a fɔ ko caméra de surveillance fana bɛ sɔrɔ olu ka boutique kɔnɔna na. Donc a n'a maintenance o bɛ installation fana kɛ f'i ka so. Ka taa zon minɛ a sigiyɔrɔ la fo ka na d'i ma f'i si so kɔnɔ walima i ka du kɔnɔ ka bali la yɛrɛ donc ka caméra de surveillance kɛ a sababu ye. Aw ka dɔn k'a fɔ ko o bɛ maintenance fana kɛ. N'o de i ka machine mana tiɲɛ a kɛra ordinateur portable o a kɛra ordinateur bureautique o a kɛra téléphone o i ka minɛ fɛn fɛn bɛ yen ni a bɛ informatique domaine concerne n'a tiɲɛna i ka taa n'a ye Danaya Informatique boutique kɔnɔ o b'a dilan ka d'i ma i b'a fɔ ko fɛn foyi ma deli k'a sɔrɔ i b'a fɔ k'a filɛ ka bɔ a ka carton kɔnɔ sisan. Ayiwa aw mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen ni aw mago jɔra ni minɛn kofɔlen ninnu na Danaya Informatique boutique belebeleba filɛ nin ye Kalabankura kɔnɔna na ani mairie de district ma jan. Donc ni mɔgɔ min fana tɛ nin yɔrɔ nin dɔn i bɛ se k'u wele u ka téléphone numéro la n'o de ye 78 30 15 00. Ok patron. Voilà an tilala quoi. Awɔ. Problème t'a la. N ye wari caman d'u ma n y'a fɔ a ɲɛna cogoya min na. Ok problème t'a la. Donc merci beaucoup. Merci. A mɔgɔw kɔni ko k'a ka minɛnw ka ɲi dɛ. Kojugu walayi. N'a ye baara o baara kɛ kɔni mɔgɔ bɛ segin ka tila k'an wele tuguni. Problème foyi t'a la o Ok an ka taa. An bɛ na. Awɔ. Merci beaucoup. Non foyi. A b'a mɛn ni Ala sɔnna ma. Ayi ka nin kɔni saba to yan fɛn fɛn bɛ kɛ du in kɔnɔ n bɛ bɔ nin bɛɛ kalama. Kɔrɔkɛ wuli k'ale bɛ du bila terikɛ bɛ kuma la. N ye nin faamu. Nkɔrɔ n bɛna baara dɔ de k'a la i bɛ hakɛ to makɔnɔni na n b'an ka i wele i ka tila ka kɔɲɛ i y'a faamuya mɛ n tun bɛ ka ko dɔ ɲɛnabɔ fɔlɔ yanni ka bɔ. Aw bɛɛ sigilen filɛ nin ye
dun na ite min kalam masika mɔgɔ sɔrɔ min ma na kunnafoniya la ko yin kami ne bɛ ka kɛ ne kɔrɔ bɛ se k'a fɔ k'ale bɛ bɔ du kɔnɔ i ne bɛ fa ni ba wɛrɛ dɔn na ni e tɛ yan ko kuma de ne mara i bibi na ni aw ko a bɛ bɔ o du kɔnɔ k'o du tɛ ne ye ne bɛ mun fɔ Asi, mun de la e bɛ bila o n'a muso la depuis kuma donna du in kɔnɔ yan nɔ fo bi bonya t'a kɔfɛ bonya kɔ ni ne bɛ yan e b'a kɛ i n'a fɔ e ninnu ka di kojugu ne hakili b'a la don min na i ko ne ma ko n'i ye kuma in fɔ n ye don min na hakili jiginna o de la n tun bolo k'o ko banna ja ni ne bɔra du kɔnɔ dɔrɔn nin ko nin de bɛ yen nɔ o don n ye denmisɛnnin 2 bila ka na yan nɔ n ye caméra de surveillance de don du in fan b'a dɔn don min na ni kuma na i da bɛ cogoya min na i b'i dala cɛ Asi e n kɔrɔ Asi bɛ nin e tɛ se k'o fɔ ne ɲɛna ne kun bɛ na jɔyɔrɔ di Makara i da e kɔni b'a dɔn ne tɛna se ka muso bila e ni ne ka balimaya de mais Kunba kulonkɛ min bɛ e ni ne cɛ e kan ka se ka hali i den ka nin kuma fɔ ne ɲɛna dɔɔni ne tɛ se ka bɔ nin kalama o ko n'a fɔ ɲɛna k'i ni muso bɛna kɛlɛ ka sababu kɛ muso jumɛn ne ye mun kɛ ne ye mun kɛ ne kɔni t'a dɔn ne ye mun kɛ hali n'a y'a bɛɛ caméra fɛ ne ye mun kɛ ne ma fɛn kɛ o e ni muso 2 de nin bɛɛ provoqué kɛ farali quoi n'a farala don o don aw ni hɛrɛ kɔni aw ni hɛrɛ tɛ si nin tɛ nin kuma ye ɲɔgɔn na ala cɛ n kɔrɔ filɛ ka kuma i fɛ du kɔnɔ a bɛɛ resirilen filɛ nin e kan k'i bolo fili nin na e bolo fili ɲɔgɔn ye nin sisan ne kun tɛ n muso dɔn ne ye muso dɔn sisan n kɔrɔ i ka bonya kɔnɔna la n bɛ fɛ n bɛ taa baarayɔrɔ la ni n seginna a ka minɛnw cɛ a ka mɔgɔ da a ka t'u feere nin ye siɲɛ fɔlɔ de ye nin y'a fɔlɔ ye k'a kɛ nin bɛ kɛ leçon fɛnɛ ye k'a ladi diɲɛ kɔnɔ
t'a la sinjiya la musow da don o t'a la ne hakili la ne muso ka kɔrɔ ne ale don kunsigi la nka ale nana aw sɔrɔ an bɛ o maɲumatɔ kelen na yan. u garisɛgɛ fitinin sɔrɔli sababu tɛ e ya. bɛɛ t'o faamu e ye hakili sɔrɔ k'a faamu cogo min est ce que e ɲɔgɔnna bɛɛ bɛna hakili sɔrɔ k'a faamu nin cogo in na wa. nɔgɔ. i bɛ tiɲɛ dɔn a la i tɛgɛ bɔ ne la koyi i tɛgɛ bɔ ne la. i bɛ yafa deli kɔrɔmuso de fɛ ani kɔrɔ fɛ n'u ma se tɛ don du kɔnɔ yan nɔ. a ko e ka sabali an muso hakili n'aw cɛw ta tɛ se ka kɛ kelen ye. ayi kuma i tɛ se ka sɔn nin ma sa ale de kan ka yafa deli n bɛ taa baara la kɔnɔ kɔrɔ a y'a fɔ a ɲɛna n tɛ fɛ ka n'a sɔrɔ yan. a fɔ ka sen bila n bɛ retard la. ayi kuma an ka nin to tan tɔ sa kuma an ka nin to tan tɔ siɲɛ ayi n bila. wuli buramuso kuma ala wuli a b'a sigi. wuli kari buran ye o kuma fɛ. yen ba fɔ hakili de to. o ye ka kuma dɔgɔnin fɛ dɛ. ayi a ka nɔgɔ kojugu. i ma buran ye o kuma fɛ. n yɛrɛ ka bɛ nin cogo de la i da ni ala sɔnna ma ne bɛ kuma fɛ mɛ kana to ni ɲɔgɔn wɛrɛ k'i sɔrɔ. kana to ni ɲɔgɔn wɛrɛ k'i sɔrɔ. n bɛna sisan. i y'a faamuya. kana to ɲɔgɔn wɛrɛ n bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ. n bɛna ne yɛrɛ lakasi. ne bɛna kɛnɛya furu de sɔrɔ. kuma ya fɔ wala kira ma. i ma foyi kɛ ne la sa. de y'i tɔɔrɔ ya fɔ wa. fosi kɛ ne la faamuya bɛ i ma fɔ i burankɛ bɛ kuma i dɔgɔ a dɔgɔkɛ fɛ. ale t'a lɔ ale sɔn a b'a kɛlen don ka kɔrɔkɛ in lamɛn kojugu i ma fɔ i y'a mɛn. mata jawara de tigɛ su yɛrɛ ɲɛna ka fɔ de ne ka furu tiɲɛ de. ne hakili t'a bange de ko ye mata jawara. nɔgɔ kana taa dɛ n bɛ min f'i ye. ayi n kɔrɔ ne yɛrɛ kɔni bolo sa nin ko kɔni ka ɲi ta yɛrɛ. ayi Asi. a y'a to Asi k'a ka minɛnw cɛ a ka taa so. a ye ka sabali. ne tɛna sɔn muso ka e ni ne fara cogo si ne tɛ se k'o kɛ o danga tɛna ne to yen diɲɛ kɔnɔ a tɛna to yen lahara. n bɛ min f'i ye n dɔgɔ nin kɛra leçon ye Asi ye a bɛ nin faamu a y'a dɔn sisan ko e ni ne ko hali fiɲɛ donyɔrɔ tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ balimaya Asi a y'a dɔn ko ne ni e ka balimaya tɛ wuladafɛ balimaya ye a y'a dɔn ko e ni ne ka balimaya ko foyi tɛ se k'a fara musoko t'o la nafoloko t'o la ne bɛ e de deli e ka sabali ni kɔni ale bɛ maa wɛrɛ de ladi nin na sa i y'a faamuya. n kɔrɔ ni i bonya kun tɛ ni i bonya kun tɛ i kun tɛ se ka nin mara siɲɛ fila du in kɔnɔ. e k'a mara. mɛ i bonya kama i y'a fɔ cogoya min na n b'a k'i ta ye. a kɛ ten sɔn nin yɛrɛ ye cɛya dɔ de ye ka muso dɔn a jogo kolon kan ka se k'a mara o de ye cɛya ye i y'a to da la a diyara n ye ni ala sɔnna ma Asi tɛ segin ɲɔgɔn wɛrɛ kan e ka taa baarayɔrɔ la ala ka garisɛgɛ ɲuman d'a ma. dusu kow tɛ wa ala